An balimani yangma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ko ntɛnɛn tɛmɛnen ni o ye octobre kalo tile 15 ye ayiwa min yɛrɛ ye teli ye ni ale ye dugu fitinin ye min bɛ tɛnɛnkun fɛ Mopti mara la yen kɔni ayiwa marifatigi dɔw kɔni taara don yen dugu in na ni ka ayiwa maaw dɔw kɔni faga ayiwa kibaran minnu kɔni sera ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ayiwa maa minnu fagara olu yɛrɛ ye fulaw de ye wa u bɛ taa maa 11 bɔɲɔgɔnko kɔni na a yirala k'a fɔ kɔni ko ayiwa min yɛrɛ ye marifatigi ninnu ye kɔni u donna dugu in kɔnɔ k'a sɔrɔ u tun bɛ moto de kan u kɛlen k'u ka wale jugu in kɛ u kɔni tununa maa ma se k'a dɔn u taara fankelen min kɔni fɛ ayiwa kunnafoni minnu kɔni sera ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko maajugu ninnu ma dan ayiwa maa faga dɔrɔn ma ka d'a kan u ye maa dɔw fɛnɛ ta u nɔfɛ ni ka boli ni u ye nka yirala k'a fɔ kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn ayiwa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in kɔni kɔfɛ a o tɛmɛnen kɔ bonya an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Kayi enseignants des collectivités ni olu ye ayiwa jamana marabolow ka ayiwa école karamɔgɔw ye ayiwa olu kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni u y'a jira k'a fɔ kɔni k'u bɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ la ayiwa école kɔni i n'a fɔ a b'a kalama a taara ma mɛn nka Kayi kɔni hali bi nin karamɔgɔ ninnu kɔni tɛ ka kalan kɔni di a ɲɛma ka d'a kan wa kalo 9 sara juru kɔni o bɛ Kayi dugu ɲɛmaw kɔni na ayiwa min yɛrɛ ye ni école karamɔgɔ ninnu ye kɔni u y'a jira k'a fɔ kɔni k'olu bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ kɔnɔ ka d'a kan olu yɛrɛ tɛ se ka kuma dɔw la u ka so sara yɛrɛ kɔni u tɛ se k'o kɛ ayiwa ni école karamɔgɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni tɛna sigi ten cogoya la olu kɔni bɛ n'u ka nisɔngoya jira ayiwa dɔgɔkun o dɔgɔkun olu bɛ tile 3 kɔni bila u tɛ baara kɔni k'o kɔnɔ fo olu kɔni ka ayiwa laɲiniw kɔni o bɛ se ka sabati cogoya min na ayiwa hakilina jiginna an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko kabini école kɔni o taara min yɛrɛ ni karamɔgɔ ninnu ye u tun ye ayiwa tile 6 baarabila kɔni kɛ ka se ka nisɔngoya kɔni jira nka n'a ta o ta hali bi kɔni u ka laɲiniw kɔni u ma sabati o de kɔni kama u y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu tɛna sigi tuguni o min yɛrɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ye olu kɔni bɛ tile 3 kɔni o baara kɔni o bila ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la